ko de la. Nasɔngɔ wa? Awɔ. Dɔrɔmɛ kelen tɛ dɛ ko ne ma foyi sɔrɔ bi fɔlɔ. Bro, a lajɛ sa. Tile ganna kabini bi dugu jɛ denmisɛnninw ma dumuni kɛ. Don o don e bɛ bɔ k'i bɛna baarakɛyɔrɔ la. N'i tɛ wari sɔrɔ i tɛ baara bila. O kɔni ne. Non, a ye tan de fɔ kelen ta jɛ. I y'i escroc bɔ mun na? Cɛ fana y'i ju bɔ n na sa. N t'a wari n t'a di. Et puis i ye kelen f'i ye han. Ɲɛjɛ taa so. An ye dɔ kɛ nin na ni nasɔngɔ nana di bi ne bɛ taa n ka. Ala ka se ni ɲuman ye. taa i bara han. Duwaden yɛrɛ wolo de ye. I kana to yan fiyewu. Voilà. Ɲɛjɛ bɔra tɔnɔ de kɔ han. Voilà duwaden de ye wa. Kiribiti n tɛ manamana ko la dɛ a bɛɛ ni Ala cɛ. N tɛ manamana ko la dɛ. Ne fana tɛ manamana ko la han. Diɲɛ ma dongo de bɛna n ka baara yɔrɔ ko nasɔngɔ. Cɛ Bura. Manamana kan yɛrɛ mɛn ko ni wari tɛ sɔrɔ ko baara la ko ne k'o bila. Mais a ma tiɲɛ de fɔ. Moi baara ka nafa de kama nafa t'a to yen. Ne bɛ ka nafa sɔrɔ n ka baara la Kiribiti. Cɛ ile yɛrɛ ka reporter bɛ tɔ cɛ jamana in kan yan. I tɛ sɔn ɲuman t'i la i jogo man ɲi et puis manamana ka fɔ la mun da la. Merci. Nasɔngɔ 200 200 i dɛsɛr'o la. Oh mon bébé. Bébé. Kan jumɛn? Cɛ. Kiribiti. Ne ye ka mugu ye. Cɛ Kiribiti tɛ jigin ka bɔ sa. Kiribiti tɛ ka minɛ fɛnɛ. A filɛ. An tɛ taa la. I sigi. Bébé ni to. K'o bɛ cogo di? A b'a kan. Bien. A bɛ ɲɛ kunbɛn nɔ. Non, Kiribiti de ɲɛ kunbɛnnen don sinon mɔgɔ ne ɲɛ sɔrɔ. Kiribiti, ne ye mun k'i la? Escroc tɛ yan. Cɛ k'o bɛ cogo di? Kan jumɛn bɛ? Walayi. Ne mago bɛ 1000 de la. 1000? O ye problème ye yan. Cɛ 1000 fana ka dɔgɔ e la dɛ. N b'a kɛ 2000 ye. O bɛ sɔn ka diya n ye dɛ. Cɛw. Sele tais-toi 2000. Nin tɛ 2000 b'i ye nin ye yan. Walayi. Cɛw. 10 000. Ha! 10 000. 1000 ka dɔgɔ e la ni ma fɔ n ka 2000 de d'i ma pour que i ka lafiya. O filɛ nin ye o minɛ. C'est le 10. Wala n t'i mago dilan n'o ye quoi. E taara. Merci. An b'a kɛ ten. Kiri ani wɔyɔ. Cɛ nin ye n tɔgɔ n b'i kili. Voilà. I b'a fɔ ko 2000 ko ka dɔn nin na. I kana 2000 ma i kili bara 2 tɛ i y'o fara kan i y'o laban a ye 1000 ya bara. Wallahi Bura mais puis i kelen f'i ye han. Batar i b'i sani ɲan kan Bura wallahi. Et puis i ye 2000 min di suguru de ma jadima so 2000 Ala y'o di ka prix la ye. Mana mo. E de Ala ya. Ne t'a la. E de baraji sɛbɛn yɔrɔ ya. Ne t'a la. Et puis furumuso tɔɲɔni n'i m'o bolo ka Bura i ye fɛn bɛɛ la. N'i ma furumuso tɔɲɔ dabila wallahi i b'i sa wallahi kiti t'i ye. Ne ye furumuso tɔɲɔ yan. Et puis e muso in n'a jɔ yan sisan so ko nasɔngɔ 200. I de mana mun ma fɔ yan sisan k'a fɔ ko wari t'i bolo. Suguruba in na gana watati a t'a ko a t'a ɲɛ i bɛna 2000 ta k'o d'o ma fo i fana ka kɛ wa n'o ye. Cɛ ne yɛrɛ tɛ to i bara yan han. Et puis n b'a se yan ko i k'a fɔ n ma ko ɲamugu wɔtɔ. Ala ka se ni ɲuman ye. Ne tɛ se i bara yan. Cɛ e ka taa ka bɔ a da la sa. E b'a dɔn Kiribiti ye ɲɛngo de ye. Jɔn ye ɲɛngo ye? Siyɛntɔ ɲɛngo. Ne ye ɲɛngo de ye. Jɔn ye ɲɛngo ye Bura? Jɔn ye ɲɛngo ye? Kiribiti walahi n bɛ bɛɛ minɛ i la k'i kili ci. I b'a kala k'i. Nafere bila. Nafere bila. Taa. Cɛ la. Cɛ b'i kiri ci yan. Awɔ. I ka firi bolo bɔ n kan. I ka bila. Batar. I ka wolo. I ka bila. Kiribiti e tɛ taa nin bere ye. Jɔn tɛ nin dɛ. Walahi ne tɛ taa nin bere. Nafere ma. I ka nafere ma. Bon d'accord. Si mon bateau est cassé, tu vas payer. Awɔ. Hein? Awɔ. Bon. E bɛ taa cogo min na i b'o de fɛɛrɛ tigɛ. Asoma. Awɔ. Kɔrɔma natɔ n'a fɔ kɔrɔma de ye. E ni kɔrɔma bɛɛ tɛ kelen ye. Voilà. Escroc. K'a firifi.